Araba me kalo kile wɔɔrɔ sanba 2026 DMS TV channel musonin cɛwni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kanni n'a carila ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ tɛnɛndon mɛ kalo tile 4 sanba 2026 yɛlɛma dɔɔni yɛrɛ kɔni tora an ka Mali lafasali cakɛdakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna o yɛlɛmali ko in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ lafasali minisiri kura sugandili la ale ni ka délégué dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ far'o kan an bɛna da se ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni ma ni ka olu walawalaw ye. Lusika fintigilaka minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ ni o Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ tɛnɛ tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 sanba 2026 k'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko le opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali camancɛ fanfɛla la opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'olu sera ka tiɲɛni don banbaciwale maaw dagasigiyɔrɔ dɔ la k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u ye banbaciwale maa caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni faga ni dagasigiyɔrɔ kofɔlen in na. Ni yɛrɛ kɔni an ka Mali douane maaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali n'a sɔrɔ jamana lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni ma ɲi olu cɛsirimɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka frontières contrôler min yɛrɛ kɔni fɛn kuntan o kana na don an ka Mali jamana kɔnɔna cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko mɛ kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen sanba 2026 ko min yɛrɛ kɔni hɛrɛma kɔnɔ douane maaw ye k'olu kɔni u bolo da tapenta dɔ la ni o kɔni ɲɛnamafɛn dɔ u y'u bolo da ale caman yɛrɛ kɔni kan minicar dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min tun bɛ fɛ ka don an ka Mali jamana de kɔnɔna na. A kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni maître Mutakata le ni ale avocat ba ye an ka Mali jamana kɔnɔna ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tununnen don mɛ kalo tile 3 tɛmɛnen sanba 2026 ni ka denbayaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 2 sanba 2026 ko cɛ dɔw yɛrɛ kɔni n'u ɲɛrakun dogolen n'u tun bɛ mobili la mobili min yɛrɛ kɔni immatriculation t'a la ko nin yɛrɛ kɔni taara Mutakata le yɛrɛ kɔni ka so ni ka maa kofɔlen yɛrɛ kɔni wajibiya minɛ ni ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ ma lakura min wagati min na i n'a fɔ ko bi o de la Mutakata le yɛrɛ kɔni ka denbayaw yɛrɛ kɔni bɛ k'a wajibiya ko fɛɛrɛ ka latigɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw ka se ka daminɛ walasa min yɛrɛ kɔni maître Mutakata le ale taara yɔrɔ min na ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn. Ka sanga ni lakanako gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna ni o juguyara kosɛbɛ avril kalo tile 25 tɛmɛnen sanba 2026 ka sanga ni o kɔni a yirala k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 sanba 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ale kɔni ye ɲɔgɔn ye tɛmɛ ani an ka jamana secteur privé maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka hakilisigi kumafɔ ma n'u ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye jamana ka feere ni saniko k'o ye u ka continuer hali n'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni bɛ ni lahalaya in kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min avril kalo tile 25 sanba 2026 wale minnu kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna o kɛra sababu ye ni ka kunnafoni kolon caya ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni lasira ka sanga ni o wale a kɔni yirala k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 sanba 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali kalanko minisiri ni o ye Amadou Sy Savané ale ni an ka Mali sanfɛ kalanso minisiri ni o ye Burema Kansa yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni u senfa ni ka taa se Kalabankura groupe scolaire yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa hakilisigi kuma fɔ ekɔlidenw ale ni ekɔli karamɔgɔw yɛrɛ kɔni k'a yir'u la k'a fɔ k'ali n'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni bɛ nin lakanako lahalaya in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min y'an ka Mali fintigilakaw ye k'u bɛ baara la ko yɛrɛ de kɔni n'a ka kan min yɛrɛ kɔni ye ekɔli karamɔgɔ ale ni ekɔlidenw ye bɛɛ lajɛlen ka continuer i ka baaraw yɛrɛ kɔni fɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min wale minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen sanba 2026 kɔni kɛra sababu ye ni ka denbaya caman yɛrɛ kɔni bila gɛlɛya kɔnɔna na o ko hukumu de la walasa ka se ka solidarité kɛ ni ka ɲɛsin ni maa nin yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni institut national de prévoyance sociale ni o ye INPS yɛrɛ kɔni olu maaw yɛrɛ kɔni u bolo fara ɲɔgɔn kan tɛnɛ tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 sanba 2026 ni ka sefa wari miliyɔn 10 yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ dɛmɛ ye ni ka ɲɛsin maa o maa minnu yɛrɛ kɔni joginna ni attaque nin yɛrɛ kɔni senfɛ minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na. I
ina fo bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min couvre-feu min yɛrɛ kɔni sigira Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kuma misɛnnin yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ ka d'a kan yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ Kulukoro fɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na nka découpage kura min yɛrɛ kɔni kɛra o localité nin yɛrɛ kɔni bɔra Kulukoro fɛ nka o n'a ta a kɔni yira la k'a fɔ ko comme maire kura sigi yɛrɛ kɔni ma kɛ ko yɔrɔ ninnu halisa u bɛ continuer ni ka jate Kulukoro yɛrɛ kɔni fɛ o ko min yɛrɛ de kɔni na mais kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 kati cercle yɛrɛ kɔni préfet ni o ye Aruna Jare ale kɔni bɛ bɔ ne ka laseli kɛ Kalabankɔrɔ sigibaa maaw ma k'a yiru la k'a fɔ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni sigira Kulukoro région kɔnɔna na ko couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Kalabankɔrɔ localité yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Communiqué kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔnɔna min carila an ka jamana kunnafonidisoba yɛrɛ kɔnɔna min ye ministre secrétaire général ye an ka présidence yɛrɛ kɔnɔna ni o ye professeur Aluseni Jara ye ale kɔni taara décret présidentiel 2 yɛrɛ kɔni cari k'o da jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kulo kan n'o décret présidentiel yɛrɛ kɔni bolonɔ bilala a sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 4 san 2026 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa fɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ni décret présidentiel belebeleba 2 min yɛrɛ kɔni taara an ka furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ a kɔni yira la k'a fɔ ko décret présidentiel yɛrɛ kɔni bɛna ni yɛlɛma dɔɔni ye an ka Mali lafasali cakɛda yɛrɛ kɔni yɔrɔ la décret fɔlɔ o kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale de kɔni fɛnɛ bɛ kɛ an ka Mali lafasali ministre fɛnɛ ni décret yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni jamana yɛrɛ kɔni lafasali o géreli bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna kɛ furancɛ fanga ɲɛmaa de bolo ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye wa wale b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni furancɛ fanga ɲɛmaa ye ale tɛ kulonkɛ jamana yɛrɛ kɔni ka lafasali yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko jamana ka lafasali ko priorité don ko a ka sanga ni an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka kan min yɛrɛ kɔni lafasali cakɛda ye o ka di maaba dɔ yɛrɛ kɔni ma décret présidentiel 2 min yɛrɛ kɔni taara a kɔni yira la k'a fɔ ko ɲani furancɛ fanga ɲɛmaa ka nin décret présidentiel yɛrɛ kɔni ta k'a ni premier ministre yɛrɛ de kɔni kumana ɲɔgɔn ye ni o général Abdoulaye Maïga ye décret 2 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka chef d'état-major général des armées ni o ye général de division Umaru Jara ye k'ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sugandi ni ka kɛ ministre délégué auprès du ministre de la défense yɛrɛ kɔni ye o wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko lafasali cakɛda kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kɔfɛ maa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ décision baw yɛrɛ kɔni ta k'o ye général de division Umaru Jara ye a bɛ n'a fɔ ale kɔni furancɛ fanga ɲɛmaa ka danka de lafasali cakɛda kɛyɔrɔ la k'a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na décret présidentiel kura wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni o décret présidentiel kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ministre délégué min yɛrɛ kɔni bɛ an ka lafasali ministre kɛyɔrɔ la ni o ye général de division Umaru Jara ye ale ka baara bɛna bɛn fɛn minnu yɛrɛ kɔni ma o bɛna na walawala o décret présidentiel in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Lusi ka fintigilakaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la ni o ye Africa Corps maaw ye olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ u ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko opération dɔ senfɛ ni olu Africa Corps yɛrɛ kɔni o opération yɛrɛ kɔni kɛ Mopti ville kɛrɛfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ an ka Mali camancɛ fanfɛla de la ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni Africa Corps maaw ye olu ye cɛnni don banbaci wale jɛkulu JINIM ni olu ye banbaci wale jɛkulu Al-Qaïda maaw yɛrɛ kɔni ka bolofara dɔ ye k'u sera ka cɛnni don ni man yɛrɛ kɔni ka kan na nin yɔrɔ kofɔlen in na Africa Corps maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔlɔ ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko heure 24 tɛmɛnen in kɔnɔna na ko Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Africa Corps maaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye olu kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la Mopti région kɔnɔna na ko olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na u taara bɔ banbaci wale jɛkulu JINIM maaw ka camp militaire dɔ yɛrɛ kɔni kan localité in kɔnɔna na ko ni man yɛrɛ kɔni localiser ye ko olu kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka frappe yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin ni banbaci wale man kan ka militaire yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ olu Africa Corps maaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni ka militaire ma ko frappe yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale maaw la ka d'a kan frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa 30 faga ko banbaci wale maaw ka tajimafɛn mara yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ n'u b'o tajimafɛn yɛrɛ kɔni utiliser k'u ka mobile ale n'u ka moto yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko frappe in kɛra sababu ye ni ka cɛnni don o tajima
jimafɛn mara yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na. Ko opération yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko Kasum localité kɛrɛfɛla la ko min yɛrɛ kɔni Russie ka Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni k'u taara bɔ fɛn pɛrɛnta dɔ yɛrɛ kɔni kan ko walen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Afrika Corps maaw ka démineurs ye ni o ye maaw ye minnu ka baara bɛnnen don minnu yɛrɛ kɔni neutraliser yɛrɛ kɔni ma ko démineurs yɛrɛ kɔni fɛrɛla tigɛ ne ka o fɛn pɛrɛnta yɛrɛ kɔni neutraliser o yɔrɔ in bɛɛ la. Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni neutraliser yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa si ma jogi wa maa si ma bɔnɛ ani na population ale ni Russie ka fintigilakaw cɛ la. Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye olu ka avion sanitaire dɔ yɛrɛ kɔni ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sera Sevare localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni joginnen bɛ nin localité kofɔlen kɔnɔna na ka olu ta avion na teliyara ni ka na n'u ye u ka se ka furakɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka jamana ka lakanako lahalaya yɛrɛ kɔni min ye douane mɛ olu y'a yira k'a fɔ ko n'a tɔw k'olu bɛ continuer u ka baaraw yɛrɛ kɔni fɛ o ko hokumu de la kɔni yirala k'a fɔ ko mɛ kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni hɛrɛma kɔnɔ douane maaw ye k'u y'u bolo la cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kan cargaison min yɛrɛ kɔni kun falen don tapin dɔli yɛrɛ de kɔni na opération de contrôle dɔ yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ min yɛrɛ kɔni kɛ siraw sanfɛla la douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n don kofɔlen yɛrɛ kɔni na u ye minibisi dɔ yɛrɛ de kɔni lajɔ n'u nana wolomali kɛ ni minibisi kofɔlen kɔnɔna na k'u kɛlen ka wolomali kɛ ni minibisi kofɔlen kɔnɔna na u taara bɔ tapentadol o kɔni plaquette 2400 yɛrɛ de kɔni kan ko maa minnu yɛrɛ kɔni kun tɛ ni cargaison ye u kun kɛnbɛ ni ka dogodogo cogo ɲuman na ka da kan u kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka don ni fɛn kun tɛ ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a feere ni opération yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni maliden bɛɛ lajɛlen b'a faamu k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako lakanani na ko min yɛrɛ kɔni ye douane maaw ye k'u jɔdaba bɛ o la a kɔni yirala k'a fɔ ko fura yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a tɛ don tilennenya sira fɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka da kan furaw yɛrɛ kɔni bɛ don sira minnu fɛ olu dɔnnen don ko nka fura n'a ma don o sira fɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko fɛn yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ se jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ma ka da kan kuma dɔw la maa min yɛrɛ kɔni bɛ fura nin yɛrɛ kɔni mara cogo min a tɛ kɛ ten kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ fura qualité yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma yen nɔ wa kuma dɔw fɛnɛ na i bɛ taa sɔrɔ fura ninnu kan ka ta lahalaya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a tɛ ta o lahalaya ninnu kɔnɔna na o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ kɛ risque ba yɛrɛ de kɔni jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako ma o yɛrɛ kɔni na ni douane maaw y'u bolo da fura ka fura fɛn fɛn ma don tilenbaliya kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ fura ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɛnsin walasa a kana na don jamana kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tapin dɔli yɛrɛ kɔni ye hale dimidalaba ye ko nka n'i y'a ta ko juguya walima a kan ka ta lahalaya minnu kɔnɔna na n'i m'a ta o lahalaya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ni ka maa ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni bila danger ba yɛrɛ la o yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye douane maaw ye olu bɛ to k'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ nin fura in donni ko na an ka Mali jamana kɔnɔna na wa o y'a yira k'a fɔ k'u b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye yala furaw donni an ka Mali jamana kɔnɔna na ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako ye ka se ka o yɛrɛ kɔni lafasa. Communiqué la min carila mɛ kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni maître Mutaga Tali ni ale avocat bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ ni maa kofɔlen ka denbayaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ ni communiqué in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 2 san 2026 ko maa dɔw yɛrɛ kɔni nana maître Mutaga Tali yɛrɛ kɔni minɛ fo a ka so sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ maître Mutaga Tali ka famille yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko cɛ maramafɛntigi dɔ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa u ɲɛda bɛɛ kun birilen don fini de la ko ni maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka boli mobili la mobili min yɛrɛ kɔni immatriculelen tɛ ko maa nin yɛrɛ de kɔnɔna na maître Mutaga Tali minɛ f'a ka so an ka Bamako kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa kofɔlen ka denbayaw fɛnɛ b'a yira k'a fɔ tuguni ko min yɛrɛ kɔni maître Mutaga Tali muso fɛnɛ ye ko a cɛ yɛrɛ kɔni ka minɛli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cɛ maramafɛntigi nin u ye wale jugu ta ni ka muso in yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko wa u ye muso ka téléphone yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ ni ka taa n'a ye k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité judiciaire walima administrative olu si ma bɔ ni k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni kɛnbɛ ni ka maître Mutaga Tali minɛ wa kun min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni opération yɛrɛ kɔni nana kɛ ni maa kofɔlen ka so o fɛnɛ kun yɛrɛ kɔni ma fɔ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maître Mutaga Tali yɛrɛ kɔni ka denbayaw b'a yira k'a fɔ k'u dusu kasilen don kosɛbɛ ka da kan ko maître Mutaga Tali yɛrɛ kɔni minɛ bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na k'olu tɛ foyi dɔn kunnafoniya in na k'a ka kɛnɛyako bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔni na ale ni a ka situation juridique k'olu tɛ ko foyi dɔn nin si la k'o kɛmɛ ni ka olu dusu kasi kosɛbɛ ka sanga ni nin situation yɛrɛ kɔni maître Mutaga Tali ka denbayaw yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ k'olu
k'olu bɛ ka siran fɛn min yɛrɛ kɔni ɲɛ o de ye k'a fɔ ko maa kɛmɛ ka mɛtiri mutagatali yɛrɛ kɔni minɛ ka sɔrɔ a tigi m'a minɛ sariya kɔnɔna na o k'u hukumu de la o y'a yira k'a fɔ k'u taara ni ko in yɛrɛ kɔni ye fo an ka ordre des avocats yɛrɛ kɔni ka bato ni yɔrɔ la ko wa olu ye démarche yɛrɛ kɔni daminɛ walasa ka se ka équipe de défense dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi mɛtiri mutagatali ka denbaya maaw yɛrɛ kɔni b'a wajibiya ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka latigɛ ni maa kofɔlen minɛna lahalaya minnu kɔnɔna na o ka se ka lajɛya ko mɛtiri mutagatali bɛ yɔrɔ min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u b'a wajibiya o yɔrɔ ka f'u ɲɛna ko aw bɛ welemada kɛ min yɛrɛ kɔni mɛtiri mutagatali ka hadamaden hakɛ yɛrɛ kɔni k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka labato a ka minɛli in kɔnɔna na ni maa kofɔlen ka denbaya bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités fɛnɛ ma k'u fɛnɛ ka u sen don nin ko in na ko organisation régionale fo ka taa se international yɛrɛ kɔni ma k'u b'a laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ bɛɛ kana fara olu kan walasa ka se ka olu dɛmɛ ka fɛɛrɛ latigɛ mɛtiri mutagatali yɛrɛ kɔni ka se ka ye teliya yɛrɛ kɔnɔna na ka sanga ni lakanako gɛlɛya minnu donna an ka Mali jamana kɔnɔ na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ni an ka Mali feere ni sanniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka Mali organisation faîtière du secteur privé ma yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la an ka Mali chambre de commerce et d'industrie du Mali yɛrɛ kɔnɔ na ni ɲɔgɔn ye kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra tɛnɛn tɛmɛnen mai kalo tile 4 san 2026 wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛkun de ye walasa kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ an ka Mali État ale ni an ka kɛn yɛrɛ ye cakɛda maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka se ka o kumaɲɔgɔnya ninnu tɔ sinsin cogo min basigi min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana sɔrɔ ko yɛrɛ kɔnɔna halisa k'o basigi tɔ in yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ ni ɲɔgɔn ye kun kɛkun yɛrɛ de kɔni ye walasa kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ an ka Mali autorités ale ni an ka secteur privé maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka kumaɲɔgɔnya tɔ in yɛrɛ kɔni renforcer ale ni ka basigi yɛrɛ kɔni don an ka jamana sɔrɔ ko la halisa min ye feere ni sanniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilakaw ma minnu yɛrɛ kɔni tora banbaciwale maaw ka binkani walew kɔnɔna na wa a bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin an ka lafasali minisiri kɔrɔ ma ni o ye général d'armée Sadio Kamara ye feere ni sanniko minisiri ale ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka opérateur économique yɛrɛ kɔni ma k'u ka to basigi ale ni faraɲɔgɔnkan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa a bɛ hakilisigi kuma fɔ man ɲɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye disposition yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka jamana ka lakanako tɔ sinsin kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'alisa olu bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ jamana in fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na Musa Alassane Diallo ale bɛ kangari gɛlɛmabada kɛ ni ka ɲɛsin kunnafoni kolo ale ni ŋunuŋunukanw yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka opérateur économique yɛrɛ kɔni ma u k'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ wa u ka to ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni an ka Mali autorités ni ɲɔgɔn cɛ la sanga ani wagati o bɛ kɛ sababu ye min ye kunnafoni kolo ale ni ŋunuŋunukanw yɛrɛ kɔni u tɛ da olu la jamana in kɔnɔna na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ opérateur économique gɛlɛya minnu bɛ olu yɛrɛ kɔni kan u y'o da an ka Mali feere ni sanniko minisiri yɛrɛ kɔni tulo kan wa proposition minnu bɛ u bolo walasa ka se ka o gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ u kan u y'o proposition fɛnɛ da feere ni sanniko minisiri yɛrɛ kɔni tulo kan u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ kuncɛ wagati min na fan fila ni bɛɛ lajɛlen welemada kɛ ni ka ɲɛsin fara ɲɔgɔn kan ale ni hakilisigi yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako gɛlɛya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni an ka jamana ka lakanako lahalaya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali kalanko minisiri ni o ye Amadou Sy Savané ni ale yɛrɛ kɔni kun accompagné don an ka Mali sanfɛ kalanko minisiri yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye professeur Burulayi Kansayi yɛrɛ kɔni ni maa fila ni yɛrɛ kɔni taara visite yɛrɛ kɔni kɛ Kalabankura groupe scolaire yɛrɛ kɔni na tɛnɛn tɛmɛnen mai kalo tile 4 san 2026 an ka ni kalanko minisiri ba fila ni yɛrɛ kɔni ka ni tagalen ni école so yɛrɛ kɔni na o kɛ kun de walasa ka se ka hakilisigi kuma fɔ an ka Mali kalanko autorités ye k'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye k'u bɛ layidu ta u ye k'a yir'u la k'a fɔ k'u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka an ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati école-sow la ka sanga ni wagati laban attaque ni yɛrɛ kɔni cayalen min kɛra banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni fɛ an ka jamana localité caman na ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ u ye miniti kelen yɛrɛ kɔni kɛ walasa k'o kɛ hommage ni ka ɲɛsin maaw ma minnu yɛrɛ kɔni ka mɔgɔnin tora banbaci wale man ka wagati laban binkani wale ni yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye kalanko minisiri ale bɛ écoledenw école karamɔgɔ ale ni encadreur yɛrɛ kɔni a b'u bɛɛ lajɛlen sensibiliser k'a yir'u la k'a fɔ k'u janto kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ ko a bɛ welemada kɛ ka ɲɛsin u ma u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ ka sanga ni kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni carilen bɔlɔlɔsiraw kan ka d'a kan kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni bɛ cari bɔlɔlɔsiraw kan caman yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement membre fila ni yɛrɛ kɔni u bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka cɛsiri baaraw la walasa ka se ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati école-so in yɛrɛ kɔni na école karamɔgɔ dɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a nimisi wasalen don kosɛbɛ ka d'a kan ko minisiri fila ni taara ni visite min yɛrɛ kɔni kɛ ko visite in kun kan ka kɛ walasa école karamɔgɔ écoledenw ale ni encadreur olu bɛ danaya min yɛrɛ kɔni ta ni k'a da jamana autorités yɛrɛ kɔni kan ko in bɛ kɛ sababu ye ni ka danaya yɛrɛ kɔni tɔ sinsin kosɛbɛ
walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka solidarité kɛ ni ka ɲɛsin o ma min yɛrɛ kɔni Institut national de prévoyance sociale ni o INPS yɛrɛ kɔni olu ka président du conseil administratif ale kɔni bɛ CFA wari miliyɔn 10 yɛrɛ kɔni di INPS ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la tɛnɛ tɛmɛnen bɛ kalo tile 4 san 2026 walasa nin CFA wari miliyɔn 10 yɛrɛ kɔni o ka kɛ ka an ka Mali jamana kɔnɔna na degun sera maa minnu ma k'o dabɔ attaque yɛrɛ kɔnɔna na ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don u ka furakɛli la ni wari yɛrɛ kɔni diyɔrɔ la min yɛrɛ kɔni ye INPS ka président du conseil d'administration yɛrɛ kɔni ni o ye monsieur Bali yɛrɛ kɔni ale bɛ kuma INPS membre bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko wagati laban na ko binkani wale minnu kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko binkani wale in kɛra sababu ye ni ka degunba yɛrɛ de kɔni se an ka jamana kɔnɔdenw ma wa o degun ninnu foyi yɛrɛ kɔni tɛ se ka o degun ninnu yɛrɛ kɔni sumaya an ka Mali jamana kɔnɔna na ko maa joginen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko dɔ de kɛr'u la min y'u tɔɔrɔ kosɛbɛ du dɔ de bɛ yen nɔ degun sera min ma wa kabila kelen yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ a digira minnu yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni INPS ale y'a yira k'a fɔ k'a ka baara yɛrɛ kɔni min ye o ye ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lakana furakɛliko ta fanfɛla la ko ka olu to o baara in yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'u bɛ tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ale ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni nin tora banbaci wale maaw ka binkani walew la wa u bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin an ka lafasali minisiri kɔrɔma ni o ye Général d'armée Sadio Kamara ye INPS ka représentant yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu filɛ ni ka nin CFA wari miliyɔn 10 yɛrɛ kɔni di k'o ye geste de solidarité de ni ka bɔ olu yɔrɔ la k'o fana tɛmɛlen kɔfɛ ko in b'a yira k'a fɔ k'olu cɛsirilen don an ka Mali état yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ wa olu cɛsirilen don an ka jamana furakɛliko fɛn na an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛyako ministère ni o ye colonel Assane Badialo Touré ale kɔni tun bɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin furakɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don su fara tile kan walasa ka se ka adamadenw yɛrɛ kɔni ni kisi jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko an ka jamana kɛnɛyako maaw yɛrɛ kɔni bɛ baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na k'o bɛ kɛ sababu ye ni wajibi yɛrɛ kɔnɔna jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ u bonya min yɛrɛ kɔni ye colonel Assane Badialo Touré a bɛ nɔgɔya da dugawu dɔ kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma minnu yɛrɛ kɔni joginnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin kan kosɛbɛ k'u ye intervention chirurgicale caman yɛrɛ kɔni kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen ne ka don kari yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san 2026 ni de bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma